Tɛnɛ mɛ kalo tile 18 san 2026 DMS TV channel musoani cɔni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka don kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la banbaci walimaw ɲinini na walasa ka se ka maa nin bɔnɛ u ni na walima kɛ sababu ye ni k'an Mali jamana kundenw n'an bolofɛnw ka lakana sabati o hukumu de la juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko min y'an ka Mali fintigilakaw ye ko opération ba dɔ kɛ a ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔnɔna ko opération in kɛra sebaya an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan ko opération senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ a nin na ka sanga ni an ka jamana lakana ko bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛ école karamɔgɔw ka syndicat ni o ye SNESIP maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka laseli kɛ juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2026 k'a yira k'a fɔ k'olu kun y'u ka préavis grève min yɛrɛ kɔni bila k'a fɔ k'u bɛna grève yɛrɛ kɔni boloda sanfɛ écolesow yɛrɛ kɔnɔna mɛ kalo tile 18 san 2026 k'u ye ni grève kofɔli yɛrɛ kɔni ko bɔ a ma ka d'a kan k'an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn kan ni yɛrɛ kɔni farali ye kan to kuma la nin wagati in na halisa an ka Mali autorités bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni lakana o ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2026 min yɛrɛ kɔni Bamako gouverneur ale bɛ décision kura yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin camion bɛnniw yɛrɛ kɔni ma Bamako kɔnɔna na ko ka daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 na ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye bɛnniw ye k'olu tɛ boli ni heure in na bilen an ka Bamako fantan naani si la juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2026 min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ ko don tɛmɛnenw na ko États-Unis ka fintigilakaw ale Nigeria ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria jamana kɔnɔna na ko opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye jamana filani ka fintigilakaw olu sera ka banbaci wale jɛkulu État islamique maaw ka ɲɛmaa ba dɔ yɛrɛ kɔni faga Nigeria jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen bɛ kalo tile 14 san 2026 min y'an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni kumaɲɔgɔnya tɛmɛna ale ni Union africaine ka commission président yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ni maa filani ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bolila min yɛrɛ kɔni kan o ye Mali jamana yɛrɛ kɔni ka situation sociopolitique ale ni jamana lakanako bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna maaba filani ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni bolila ni fɛnba ninnu kan wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna Emmanuel Macron ale ye Faransi jamana ɲɛmaa ale kɔni kun taara sommet min yɛrɛ kɔni kɛ ni o ye sommet Africa Forward yɛrɛ kɔni Kenya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka Emmanuel Macron to ni sommet kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni a bɛ critiquer ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Russie ka nali min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ farafinna jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko Russie kɔni ye jamana ye min bɛ fɛ ka jamana wɛrɛw coloniser 21e siècle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Russie ka ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka jaabi jugumanba kɛ ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma a ka nin kuma in yɛrɛ kɔnɔna ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na min ka état-major général des armées yɛrɛ kɔni ale bɛ laseli kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu cɛsirilen don jamana lakɔlɔsili baaraw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la ko hukumu de la ko juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye farako jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima o daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma an ka jamana secteur caman kɔnɔna na état-major kɔni ye laseli kɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni carila juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 15 san 2026 o communiqué in kɔnɔ état-major b'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔli yɛrɛ kɔnɔna ko Dandugu secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔli min Mopti région de kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu de tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci walimaw ka so finima dɔw yɛrɛ de kɔni kan ko ni so finima nin yɛrɛ kɔni kun ye couleur finman de ye k'u taara bɔ nin fɛn nin yɛrɛ kɔni kan yiri jukɔrɔlaw de la ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kalama ma girin ni ka farapo kɛ ka ɲɛsin banbaci walima nin yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ
renseignement yɛrɛ kɔni ta ko renseignement minnu yɛrɛ kɔni tara renseignement y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni banbaci wale jɛkulu ma ninnu ye k'u kun bɛ attaque labɛn yɛrɛ de kɔnɔ na attaque min yɛrɛ kɔni tɛna kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw de ma ko Vecteur Aïdaw yɛrɛ kɔni mɛnna kosɛbɛ ni ka banbaci wale ma ninnu yɛrɛ kɔni bɛlɛ ko u tilalen banbaci wale ma ninnu bɛlɛli na u sɔrɔla ka faraku juguman saba kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu ma dagasigi yɔrɔ in ma ko faraku sababa min kɛra ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ na faraku yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale jɛkulu ma ninnu bɛɛ lajɛlen faga ko ni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw taara faraku filanan wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ ko faraku filanan yɛrɛ kɔni kɛra Tintemari ni village yɛrɛ kɔni nord est en fanfɛla la ko opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni ye camion dɔ ye n'ale yɛrɛ kɔni kun falen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka logistique yɛrɛ kɔni na ko camion kofɔlen yɛrɛ kɔni localisera Ubder localité yɛrɛ kɔni na n'u yɛrɛ kofɔlen bɛ Ber nord est en fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko faraku kɛra ni ka ɲɛsin ni camion kofɔlen ma wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don camion in n'a kɔnɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen na ko ni faraku baden yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni ni sera ka kisi ni ko in na k'olu kɔni ye moto ta ka essayer ka boli ka taa kungo kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na ko nka min an ka Mali fintigilakaw ma ni maa yɛrɛ kɔni to yen nɔ k'alisa an ka Mali fintigilakaw bɛ opération de ratissage yɛrɛ kɔni na kungo kɔnɔna fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ banbaci wale maa minnu ye moto yɛrɛ kɔni ta ni ka boli ka bɔ nin ko in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɔ nin na walasa maa min kana na se ka binkani wale kɛ bilen ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw hali fintigilakaw ma ni yɛrɛ kɔni hiérarchie militaire ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni na jamana lafasali baara la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni ka syndicat national de l'enseignement supérieur ni o ye SNESUP maaw yɛrɛ kɔni ka comité exécutif national maaw ye olu bɔra ni ka laseli kɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni carila juma tɛmɛnen mai kalo tile 15 san 2026 communiqué in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'u kun ye préavis de grève min yɛrɛ kɔni bila an ka ministère yɛrɛ kɔni yɔrɔ la n'o préavis de grève yɛrɛ kɔni grève kun bɛna daminɛ mai kalo tile 18 nata in na san 2026 k'o ye ni préavis de grève ko in yɛrɛ kɔni bɔ a ma fɔlɔ sanfɛ école karamɔgɔw ka syndicat man yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko olu kan décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an ka jamana lakanako lahalaya ma ɲi ka da ka avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka an ka jamana yɛrɛ kɔni bila lakanako gɛlɛya kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔ olu y'a bɔ ŋaniya la ni ka décision yɛrɛ kɔni ta k'o ka nin grève ko in yɛrɛ kɔni bɔ a ma ko ɲani olu ka décision yɛrɛ kɔni ta olu sanfɛ école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat ye ɲɔgɔn ye kɛ wa olu ye réunion extraordinaire dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ka yɔrɔw la k'olu ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni olu SNESUP maaw yɛrɛ kɔni olu ye décision ta ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'i ka jamana kɔnɔden ɲuman yɛrɛ kɔni baara wa an ka solidarité yɛrɛ kɔni tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na ko nafa bɛ o de la ko yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni olu syndicat olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin sanfɛ école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ka continuer u ka cours yɛrɛ kɔni fɛ sanfɛ kalansow la jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na min ye SNESUP maaw yɛrɛ kɔni u ka nin communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ni tora banbaci wale ma ka binkani wale in na o b'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali fintigilakaw ye u ka cɛsiri baara la walasa ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lafasa yɛrɛ kɔni SNESUP maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don sanfɛ école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka intérêt bɛɛ lajɛlen lafasali la u ka cakɛda kɛyɔrɔw la ko yɛrɛ de kɔni olu ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma ko min ye sanfɛ école karamɔgɔw ka prime de recherche ye ale n'u ka rappel yɛrɛ kɔni ko autorité yɛrɛ kɔni ka olu ka nin fɛn ninnu di u ma walasa basigi u ka se ka to an ka Mali jamana kɔnɔna na école karamɔgɔ ale ni autorité ni ɲɔgɔn cɛla la kuma kuncɛ kuma na SNESUP maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka o laɲini sabatili ko yɛrɛ kɔni na k'a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ni an ka Mali autorité ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ka ban k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na u bɛna ɲɛ ko la ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kun nana grève min yɛrɛ kɔni bolo da mai kalo tile 18 nata in na san 2026 ko grève in yɛrɛ kɔni ko bɔra a ma jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni an ka Bamako gouverneur yɛrɛ kɔni ale ye décision ta communiqué dɔ yɛrɛ kɔni na communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye camion benninw yɛrɛ kɔni ye ko wagati dɔ kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ ninnu bolo ni ka boli sufɛla heure dɔ yɛrɛ kɔnɔna na an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye gouverneur ka décision yɛrɛ kɔni bɛ cari communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni taara juma tɛmɛnen mai kalo tile 15 san 2026 wa gouverneur ka communiqué in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 na ni ka taa bila sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye camion benninw yɛrɛ kɔni ko yamaruya tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo u ka boli an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu bɛ ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta décision in yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa ka se ka basigi yɛrɛ kɔni to jamana in kɔnɔna na ko décision in yɛrɛ kɔni bɛ appliquer an ka Bamako fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko wa n'i y'a ye décision in yɛrɛ kɔni wulila o b'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni gouverneur ale ye communiqué kura yɛrɛ kɔni ta nin ko ɲɛ de kan gouverneur kɔni y'a yira k'a fɔ ko arrondissement préfet maire fo ka taa se service de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ma ko a laɲininen ninnu yɛrɛ de kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ gouverneur filɛ ni ka
décision mi yɛrɛ kɔni ta camion bɛɛ n'u bolili ko yɛrɛ kɔni na sufɛ u ka fɛɛrɛ latigɛ décision yɛrɛ kɔni ka labato Bamako sigibagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen bɛ kalo tile 15 san 2026 min ye Donald Trump n'o États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na États-Unis ka fintigilakaw ale ni Nigeria ka fintigilakaw k'u kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka banbaci wale jɛkulu État islamique maaw yɛrɛ kɔni ka maaba dɔ yɛrɛ kɔni faga Nigeria jamana kɔnɔna na. Donald Trump ka kɔrɔfɔli a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko nin don kofɔlen sufɛla yɛrɛ kɔni na k'ale kɔni y'a bilasiralikan yɛrɛ kɔni di États-Unis fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni États-Unis fintigilakaw ale ni Nigeria ka fintigilakaw ye ko ye mission ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ a kɛcogo ɲuman na ko ɲan'u ka mission yɛrɛ kɔni kɛ o y'a kɛ labɛnko ɲuman yɛrɛ kɔni na ko wa mission yɛrɛ kɔni kun ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan ɲɛ kun ka misɛn ko nka olu ka fintigilakaw ka cɛsiri ale ni Nigeria ka fintigilakaw ka cɛsiri sababuya la ko mission yɛrɛ kɔni kun kɛra ne ka ɲɛsin maa min yɛrɛ kɔni ma ni o ye banbaci wale maa dɔ yɛrɛ kɔni min ɲininen don kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔna na ko mission yɛrɛ kɔni sera ka kɛ sababu ye ni ka o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni faga ko Abu Bilal al-Minuki ni ale banbaci wale jɛkulu État islamique maaw ka numéro 2 de diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bolo k'a bɛ se ka a dogo farafinna yɛrɛ kɔni ko nka ko ni maa kofɔlen kun tɛ min yɛrɛ kɔni kalama o de ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis ye ko sources yɛrɛ kɔni kun bɛ olu bolo sources minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ olu États-Unis yɛrɛ kɔni kunnafoniya ni maa kofɔlen nka ko kɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na Nigeria jamana kɔnɔna na ko nka maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun t'a kalama ka d'a kan a kun bolo k'a dogolen don ka ɲɛ farafinna kɔnɔna na hakili lajiginna Abu Bilal al-Minuki min yɛrɛ kɔni États-Unis olu kɔni ale bila sanction financière yɛrɛ kɔni na san 2023 wagati ka d'a kan États-Unis maaw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn bɛ ni maa kofɔlen ni banbaci wale jɛkulu État islamique ni ɲɔgɔn cɛla la o wagati yɛrɛ kɔni na États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min ye ni cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ dɔnnen don fɛnɛ ni Abubakar al-Menuki yɛrɛ kɔni ye ko ale kɔni wolola san 1982 ko wa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔdugu yɛrɛ kɔni bɛ État de Borno yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni kɔni ye État ye Nigeria jamana kɔnɔna na n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Nigeria nord-est fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna na Donald Trump ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'olu kelen ni ka ni maa yɛrɛ kɔni faga ko bɛna kɛ sababu ye ni ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ banbaci wale jɛkulu État islamique maaw yɛrɛ kɔni ka fanga yɛrɛ kɔnɔna na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min Nigeria nord-est fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ni Nigeria ale kɔni ye jamana ye farafinna jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔdenw ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye ni jamana in yɛrɛ kɔni nord-est fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko lakanabaliya fila yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ lakanabaliya kelen yɛrɛ kɔni o bɛ ka kɛ jadisiw de fɛ filanan o kɔni bɛ ka kɛ bandi criminels yɛrɛ de kɔni fɛ ni olu bɛ wele kosɛbɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na ko bandino ni o bandi nin yɛrɛ kɔni sanga ani wagati u bɛ to ka attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana in kɔnɔna na ni ka ɲɛsin village yɛrɛ kɔni ma wa kuma dɔw la ni bandi nin yɛrɛ kɔni bɛ taa maa dɔw minɛ village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sɔrɔ ka rançon demander olu ka maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se u ka maaw yɛrɛ kɔni labila nka min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ale y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ale ni Nigeria ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ baara la walasa min yɛrɛ kɔni État islamique maaw yɛrɛ kɔni ka se ka olu ka maaw bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ nin jamana in kɔnɔna na cogo min yɛrɛ kɔni binkani wale Nigeria jamana kɔnɔna na dan bɛ se ka kari o la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ale bɛ ka ɲɔgɔn yew yɛrɛ kɔni tɛmɛ kosɛbɛ ani diɲɛ organisation baw ni ɲɔgɔn cɛla la ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ka Mali ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale ni Union africaine maaw ka commission président yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ni o ye Mahmoud Ali Youssouf yɛrɛ kɔni ye an ka ministre des affaires étrangères ale ni Union africaine maaw yɛrɛ kɔni ka commission président yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun bolila fɛn bɛɛ minnu kan o ye Mali jamana yɛrɛ kɔni ka situation sociopolitique ale ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakana ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sahel espace yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa fila ni ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o da sera ni fɛnba ninnu ma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Mahmoud Ali Youssouf yɛrɛ kɔni ni ale de Union africaine commission président ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka sanga ni wale minnu kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Union africaine maaw ye k'u ka solidarité yɛrɛ kɔni n'u ka jugurama don Mali jamana ye wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ maa fila ni yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni bolila fɛn minnu yɛrɛ kɔni kan o ye lakanako gɛlɛya région basigili ale ni donna nataw yɛrɛ kɔni na coopération bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Union africaine ni ɲɔgɔn cɛla domaine min yɛrɛ kɔni na maa fila ni yɛrɛ kɔni ka kuma ɲɔgɔnya bolila ni fɛnba ninnu fɛnɛ kan Abdoulaye Diop ale ni Mahmoud Ali Youssouf yɛrɛ kɔni bɛn'a kan k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ sanga ani wagati ka to ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la wa maa fila ni yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna to ka kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa min
Mali yɛrɛ kɔni Union africaine yɛrɛ kɔni ale bɛ se ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ fɛrɛlatigɛ la min yɛrɛ kɔni ordre institutionnel o ka se ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna na ale ni ka fɛrɛlatigɛ ka se ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ lakanabali yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ni ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Sergei Lavrov ni ale ye Russie ka ministre des affaires étrangères don tɛmɛnenw na ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ko kɔni bolo ko jamana bɛɛ lajɛlen ni Faransi yɛrɛ kɔni ye kelen k'a bɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Russie ye ko o ye colonisateur du 21e siècle yɛrɛ kɔni Russie ka ministre des affaires étrangères bɛ nin déclaration yɛrɛ kɔni kɛ conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ conférence de presse min yɛrɛ kɔni kɛra o y'a sɔrɔ biriki maaw yɛrɛ kɔni kun ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni na New Delhi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na sommet Africa Forward yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ Kenya jamana kɔnɔ na ni sommet yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tɛmɛ Faransi jamana ɲɛmaa ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na o sommet yɛrɛ de kɔni senfɛ min Emmanuel Macron ale y'a kɔni nin déclaration ye k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Russie ko ye colonisateur du 21e siècle yɛrɛ de kɔni o ko hukumu de la Russie ka ministre des affaires étrangères kɔni profite a ka nin conférence de presse senfɛ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma Sergei Lavrov ka kɔrɔfɔ la ko diɲɛ kɔnɔna na o jamana yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ min bɛ se k'a dɔn kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni colonialisme ye ka tɛmɛ Faransi kan ko wa maa minnu yɛrɛ kɔni colonisateur yɛrɛ ko Faransi de bɛ olu fɛnɛ dɔn Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni bɛ kuma dɔ yɛrɛ kɔni lakale a yira k'a fɔ ko san 5 ka kɔni yɛrɛ kɔni ye ko a sɔrɔ ko fanga falen caman yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ Sahel jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔna na ko wagati yɛrɛ kɔni na ko ni maaw ka assemblée générale dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ ale ni Union africaine maaw ka représentant min yɛrɛ kɔni bɛ o ka affaires étrangères yɔrɔ la ni o ye Joseph Borrell ale ni Faransi ka ministre des affaires étrangères ni o ye Jean-Yves Le Drian yɛrɛ kɔni ko ale ni maa min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ni assemblée générale kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko ni wagati yɛrɛ kɔni na Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ni Faransi ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ye critique kɛ u y'u plaint k'a yira k'a fɔ ko fanga kura min yɛrɛ kɔni sigira Mali jamana kɔnɔ na ko Russie yɛrɛ kɔni bɛ ka o fanga in jukɔrɔma don ko ani maa fila nin y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Russie maaw ye k'u b'a dɔn ka ban ko Sahel bakurubaya la farafinna continent ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni Union européenne maaw yɛrɛ de kɔni ka zone ye ko kɔrɔ yɛrɛ de kɔni ko maa si sen man kan tɛ ka bila yen nɔ ni olu Union européenne yɛrɛ kɔni tɛ ko Russie yɛrɛ kɔni bɛ o ko in kalama nka n'a ta o ta k'a bɛ ka jukɔrɔmadon kɛ ne ka ɲɛsin Mali fanga kura maaw ma Sergei Lavrov ka kɔrɔfɔ la ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ ale k'ale y'a yir'u la k'a fɔ k'ale tun tɛ o kalama k'ale kɔni tun b'a kalama k'a fɔ ko fɔlɔ yɛrɛ kɔni ko koloni tun bɛ jamanaw bolo ko nka k'o kɔfɛ k'ale y'a ye k'a fɔ o jamana nin yɛrɛ kɔni ye o koloni ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya segin u ma ko o ni maaw yɛrɛ kɔni ka déclaration kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni bɛ o ko ɲɛ in yɛrɛ kɔni kan ka ban ko o ni maaw yɛrɛ kɔni ka o déclaration yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale m'a kalan yɔrɔ si la k'a fɔ ko jamana fɛn fɛn ye jamana minnu yɛrɛ kɔni coloniser k'o ka koloni kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ko jamana kun ye o jamana nin yɛrɛ kɔni tɛ u si bɛɛ kɔnɔna na ko wa yamaruya tɛ jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni bolo ni ka se o maa ninnu ka koloni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale ma o yɛrɛ kɔni ye o ni maaw ka déclaration foyi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sergei Lavrov ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko Faransi ale ni Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ko hakilina min tun b'u la fɔlɔ o de ye nin ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye farafinna continent yɛrɛ kɔni ye ko ye olu Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ka zone ye ko maa si yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka i sen bila nin yɔrɔ in na ko yɛrɛ de kɔni na olu Russie kɔni y'a faamu k'a fɔ ko nin bɛ Faransi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni jeli la ko yɛrɛ de kɔni na u bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni filɛ u ɲɔgɔn de u bolo ko ni maa min yɛrɛ kɔni nana yɔrɔ min ko bɛ fɛ ka u ta ɲɔgɔn de kɛ k'o jamana bɔsiw la ko ka sɔrɔ k'olu ka nali farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko hakilina yɛrɛ kɔni tɛ olu la k'olu ni Faransi yɛrɛ kɔni tɛ kelen Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni bɛ nin kuma yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Emmanuel Macron ale ye Russie yɛrɛ kɔni critiqué wagati tɛmɛnenw na ko yɛrɛ kɔni colonisateur du 21e siècle yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni jaabi ko ɲuman na k'a yira la k'a fɔ k'olu ni Faransi yɛrɛ kɔni tɛ kelen ka d'a kan k'a bɛ Faransi hakili la k'a fɔ k'a ye jamana minnu coloniser ka tɛmɛ k'o jamana ninnu yɛrɛ kɔni y'a ta ye diɲɛ kuntagala bɛɛ kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma